Outro vamos a Mata gonna go for a muscle fly. Not for Mata by you. Show for a lot Mata Musum. Mata, Mata, look out for Afude tokomaro ko bɛn mɔgɔ sabale ma fatɔ ni lagabagatɔ ni muso keleyatɔ u ye wala fɛli waɲa ta ila na ko ila maja kɔnɛ bara dɔ i nɔ a fa tɔgɔ fɔ i da la san ka ba tɔgɔ fɔ ka tila k'ale yɛrɛ tɔgɔ fɔ a kala wuli k'a lɔ selu kɔnɛ a ko k'i jɔ kɛnɛ kan dɔrɔn k'i nale ka bɔ Mali la ka na ale kungo la k'a ye a fa jansa 100,000 fɔlɔ ko ɲani ka to an ka se baara kɛ ma k'i kɛ ŋɔni munumunu bani k'a bɛ bin Jamila nguna ekole Akwaka kenki segere Ameja maifo Okoso niye Dominike Ikenga fulisam Nibi daisi lano Ikenga fulisam Nibi mulika boxi lano Kisego kulomo Yokambe sena Fulika kenga da alai Manda kuni yarfaduwa mandila hebak Ahia dina mamadu keleme mo kiraoro Nemo ke chasini jalai Yese kido go flaga di manta hia kala sibiti Batamande selu kɔnɛ den ko k'i k'ale sɛnsɛn k'i kana presser totigi bɛɛ to fo la mais o k'a sɔrɔ ɲɔ kɛ jamina ba fanga ɲajugu den n'a ka tɛmɛ kinitigi den kan k'i bolo gɛlɛya kinitigi den de fɛn ti faamu n'i ko k'i ye kori ye ko min kunna y'o le yira la diɲɛ rɔ donc a ma fɔ e ma ten gansan ko Tarawele fɔlen ko dɔ de kama k'a k'ale don sigi kɛlɛyɔrɔ le o ni Kɔnɛ mɔkɛ mɔ ye bɛɛle ko dɔ ma o n'o Kɔnɛ mɔkɛ don Kamisa Kɔnɛ sigilen don Masa Kɔnɛ sigilen mansaya la don Kamisa Kɔnɛ ye mais don Kamisa Kɔnɛ ma den wolo fo Kɔnɛmuso fana ale ye jɔnmaya de n'i y'o kala dɔrɔn a b'i bila wa i y'a dun fɛ la Kɔnɛ a ko ko ka bɔ yan ka se yan a nɔ jina min kana n'o n'a kana ni sigi o kan tɛgɛrɛ ka bin kɛ san ye mɔgɔ kelenna longolo ka bin mais ji bɛ sɛbɛn min ka dukolo ko bi ko jina o la o tɛ Solomani de a ko k'a ye Solomani jasa 100,000 k'an ye miliyɔn na k'an ka taa dɔɔni dɔɔni a bɛ bɛn Sugubani Sarangone Mangai Kai Wudu ni Samba Jaro de Suma Solomani Bigiri ani Nafa Lo Karamɔgɔ ma ca kɔnɛ k'a jasa silamɛya batan ba sigi ko bi ka bara kɔnɔ ko ne yɛrɛ ka ba filata k'i ka ŋɔni fɔ Solomani i da sɔrɔ Mata, nagadro me fide. Akwaka kenki segere Ameja maifo Okoso niye Dominike Ikenga fulisam Nibi daisi lano Ikenga fulisam Nibi mulika boxi lano Kisego kulomo Yokambe sena
Kata alai. Anda puni yarfadwa manillahi bak. Ahiya dina Mamadu keleme mo kiraoro. Nabo ke chasiri jalai. Yese kidogo flaga di mata hiya kala siri. Batramandi siru kone dungo kika le sense kika na president tu ki petu fula me ka soro nyoke jamina ba fanga nya kuti na kata bitin diki dinga ki kulu gele atin diki dili fendi papu ni ko ki kori ye ko ni kuna yole ira ga nyaro donda ma fe matin ban sambo traore fole budo de kama kakale dos di tele oro liwo ni kone mo ke mo ye tele puro ma ulo kone mo ke to kamsa kone skile do masa kone skile mansa yala to kamsa kone yi me to kamsa kone ma timulo ko kone mo so tanale jo ma yare ni wakala dra bi fly wa yal bu fela kone akoko ko yang kasian ano jina min kanu no na kanu ni sibo kan tegere ka bi ke sanye mo ikil na lungulo ka bi me jibere sare min ka dubere ko jina wala to Sulman ya ko ka Sulman ya sawata me kanya million na tanga ta don na bebe Sugwani sarangone mangai kai wudu ni samajar de suma Sulman bigri ani nafa lo karamo ma chakone ka jasal salama bata basigi ko go bidga barakono kune reka ba flata kiga ngone fa Sulman ida so Mata, nagadro me fide. Masani zolole kuno kuruwari. Okolo lagi ya mama yetu. Okele kanduya. Awole. Ay kuna ni yira nela. Koni mogoba na kimembre mo kibita ko juro. Awole. Ada mama na pakai pun, cikgu dokar lah. Ini beli planting. Hey, apa yang malam salah siapa tesu? Terus suka itu semua. Darosi, kabosi itu, masih nasi kena. Ni kutia tajabo ya shilingi na kesho shilingi hapo ndio nakalo furaha sana ya masata su sama mteje Nada ka aure aran plus aure alaka shi yan kan fa aure amiyara ni kuba maja namo aure minga minga ko ni go dowa apo kuba aure yara yake sai bende afra mama da mama ko na bo tabi ni ko namo Mama punya ni tamburawa.
Abude. Sewa. Magwen skila kono mafe nini kera. Naam. Suka bila resa. Sila ne. Sila. Sila tu kayu na nam sila. Namu. Amano. Aja mengi ni kala bolanya kele. Anyininga sekuba. Ni dulu kama mama tambaya beto buki. Ahi, no kaka. Ngandake kwanza. Cha. Baki ndani yako. Wecha ndani ya dua utepe. Nenda shikia yako. Wecha. Kesi na mudule. Wecha. Dua utepe. Baki kiti kile pesa ama jero. Ami ya Rabbi. Ami sekuba ka sekuba. Machala kibizi sufesa ama machala. Machakuna ala kibizi tongase ama ojela. Machala ala kibizi samorasa ya fanama. Befora mabami nao. Kibi sakuma jumena. Ah. Ala idajero. Kisi mflabiela kibulu flabiela. Neki kepa vitoi. Yes, na bula kisi na boka. Wecha. Mchango kadekile pesa. Ala kipindi kile pesa amu. Ah, mtoma mata. Ekadi ke Kala. Nara no sito la kinye flamela. Itesu ni klewe lukodo. Oge esu pesa. Ala kitini subasa. Kaure. Ole ta bae lolo. Madakule. Ala mo dikeche ndiye bana. Nani kekele ndiye bana. Kumara kaluro ngani ya lagi sana. Ngoja ndio kaza ya lagi. Awale. Amabadawa jana Sewa. Dala bebe abite yana ma be bele kuma na mata. Larabin dale. Kamasa. Meta kono ko. Kai do tiga blon juru robi. Tiga blon kala fe. Kame larabin la tiga droni bro. Abe larabin la tiga droni bro. Tiga blon tiga mi takana do kawo tiga jansa. Yesu ba jansa million kile kataka ni tiga blon ma. Ko tiga to yo. Meta kono ko. Wapi orang bukan mereka di dalam bima. Melantur wapi nari. Orang masa wamwa, deliberi wamwa, salfi wamwa, bapa sagare wamwa, jadi musa wapi seba, jadi seba. Namara. Uwamu wa kuka mereka di jadi seba makani jadi sobi. Ube. Uwar pepe milion nari ane wakane ma. Sebe, namara.
Namara. Si Amara Spaduri Mangai. Kai Matani Tamajasa. Kabe Maran Turu Kapuruba. Kai Maran do Tamanofe. Al-Islamia Patu. Kokadi Maran Turu Maku Tamani Mataja Sadu. Apo Tamai. Kono Kukada So. Waktu orang selfie waktu sebab dia waktu sebab. Anak pilih dia. Aku nanti kebalam nanti lagi.